Bamako ana lamini na Burumada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibi tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u ko waleɲuman dɔn waati bɛ ne ka sago an bɛ sunkalo la an bɛ Jakite k'a lajɛ ka wuli ka jɔ kɛ joona kunnafoni an k'an sɛbɛn kɔrɔ choix la sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ n bala cogo bɛ di wajibi tɛ ne bɛ n pan n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire sɛbɛnni kɛbaa ye Ismaïla Jara a ko Mali i k'a dɔn a boloda ko kura wajibi tɛ i k'a dɔn mara cɛbɔli bɛnkanw ani tamasiyɛnw ye min jira o de ye jamana k'a cɛbɔ a cɛbɔli minnu ni minnu kan ka kɛ marabolo ye minnu kan ka kɛ marabolo jolenw ye walima marabolo danganw ye bɛn kɛra min kan accord d'Alger tɛmɛnen kɔfɛ bɛn kɛra min kan i k'a dɔn kunnafoni ani ɲɛmaw ka dili kɔfɛ wajibi tɛ a tɔ ye min ye gouvernement ye o ka ɲɔgɔn ye kɛ ni k'a sɛbɛntiya a ko Mali a bɛna kɛ i k'a dɔn marabolo n'o ye région 20 ye région 20 Bamakɔ kafo i k'a dɔn o bɛ bila damana nka a bɛ kɛ commune 10 ye Bamakɔ bɛ kɛ commune 10 ye a bɛ bɔ 6 la min ye Mali région 20 kuran minnu ni bɛn kɛr'o kan région fɔlɔ i k'a dɔn ayiwa région fɔlɔ Kayi min ye ayiwa Kulukɔrɔ o dalen b'o kan Sikaso ye 3nan ye Segu 4nan Moti 5nan Tombouctou région 6nan Gao 7 Kidal i k'a dɔn région 8nan Tawdeni région 9nan Menaka ale bɛ kɛ région 10nan ye min ye Buguni ye région 11 Douila région 12 Ɲɔnɔ région 13 Kucala i k'a dɔn ayiwa o fana bɛ da ka 14 min ye Kita Kuru ani Bunafɔ région 15nan Nara région 16 min ye Bajangara ye région 17nan min ye Sanɲe région 8nan Douanzan région 19 ayiwa min ye Guruma ye région 20nan Bamakɔ kafo ale bɛ bɔ commune 6 la ka taa kɛ commune ayiwa 10 ye wajibi tɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen fana n'a a danfara don kuma in bɛ dɛ i k'a dɔn ayiwa commune 1 wajibi tɛ i k'a dɔn ayiwa o kɛcogo o bɛna kɛ cogo min na n b'o fana ɲɛ f'i ye wajibi tɛ commune 1 o bɛna kɛ quartier 8 ye commune 1 quartier 8 i k'a dɔn Bulukasunbugu Bangoni Fajigila Dumanzana Jelibugu Korofina Nord Korofina Sud ani Sotiba o ye commune 1 commune 2 i k'a dɔn o bɛna kɛ ayiwa quartier 14 ye min ye Bagadaji Sikɔrɔni Ngomi Ɲarela Medinakura Misira Bozola zone industrielle Hippodrome Bakari Bugu Sanfil Buguba Kɛnzanbugu Buguba an bɛ commune 2 de la Sikɔrɔni tigɛra ka bɔ commune 1 na awɔ Buguba Kɛnzanbugu min ye ayiwa Kome Kɔnɛ ayi Kɔnɛbugu Kɔnɛbugu voilà Kɔnɛbugu n'o y'i bɔ a la wajibi tɛ i k'a dɔn ayiwa Kɛnzanbugu Kɔnɛbugu quartier 20 o bɛ kɛ commune 3nan ta ye o quartier 20 o filɛ nin ye Darsalam Ndomikorobugu Wɔlɔfɔbugu Bolibana i k'a dɔn Ndomikorobugu Wɔlɔfɔbugu Bolibana ayiwa min ye suguba kɔnɔna ye centre commercial Bamakɔ Kura Bolibana Daravela Bolibana i k'a dɔn ayiwa Bajala 1 fo Bajalan 3nan o bɛɛ ye olu ta ye min ye Nɔmiyarabugu ye Sogonanfin Samɛ Sirakɔrɔ Dufina Kuluba Ponge ayiwa Kɔdabugu ani Kuluninkɔ commune 4nan o bɛ kɛ quartier 6 ye o quartier 6 Lafiyabugu Hamdalayi min ye Duguduma Ngirinɲomo Lasa ani Talikɔ ayiwa Ngiringomo de bɛ yan dɛ Lasa ani Talikɔ commune 4nan o ye Sema 1 Badlabugu Torokɔrɔbugu quartier Mali Bakɔ Jikɔrɔni Sabalibugu Kalabanbugu ani ayiwa Dawudabugu commune 6nan o ye Sogonikɔ Maɲanbugu Banangabugu min ye Falajɛ ye ani ayiwa Jɛningɛla min ye ayiwa
Sokoroji Misabugu Nyamakoro Yirimajɔ Senu Sirakɔrɔ Megetana Nyamana Tabakɔrɔ Jatula commune 7 o ye quartier olu fana filɛ nin ye Jikɔrɔ ni Para ayiwa Sebenikɔrɔ Sibiribugu Kalabanbugu Samaya Kanajigila ayiwa Mamaribugu ani ngi ɲininka Samakɔ plantation ani Kabalabugu commune 8 Kalabangɔrɔ Ngalabadugu Kwale Guamana Misila Masalabugu Sabalibugu ani Kabala yɛlɛma don b'o la commune 9 o quartier o ye Jalakɔrɔji Nonte Gada Sirakɔrɔ Tegedo ayiwa Samasebugu Sangarebugu Sedubugu ani ayiwa Sarabugu yɛlɛma donna commune 10 o ye quartier 10 o quartier 10 Solomanibugu Moribabugu Titebugu Dogobala Ngabakɔrɔ droit Jengoni Solokono Sikalu Sala Shigulu Sala ani Manabugu quartier ta fili kɔrɔ ni yɛlɛma donna ko la donc Bamakɔ a bɛ bɔ commune 6 na k'a kɛ commune 10 ye commune ta bɛɛ lajɛlen quartier ye nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ nin ye sɛbɛn nin na kɛ tɔgɔntan ye karamɔgɔ Daba Tunkara an ka taa RPM na mun bɛ RPM u ka bolofara mun bɛ commune 5 la Bamakɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ko yen sigi man di bi fasiriba ko a ko ni terimaw kɛlɛla gundo bɛ bɔrɔtɔ a ko n'i y'a lajɛ politique karamɔgɔ Daba Tunkara don bɛ na dugujɛkan don a ko Musa Timini ale ni Amadu Ouattara ale ni ye commune 5 maire ba ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ka hakilinaw fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ Musa Timini ale min ye section yɛrɛ secrétaire général ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ye laɲini kɛ ni ka Amadu Ouattara gɛn ka bɔ parti la fasiriba ko nin kuma in tɛ kuma kɔrɔ ye n'i y'a lajɛ kabini waati jan min kɔni ɲuguɲugu ani ɲagaɲaga bɛ Amadu Ouattara nɔfɛ bɛnbaliya o dugu jɛra parti kɔnɔna la min ye parti ye Amadu Ouattara sɔminkɛmɛ la karamɔgɔ Daba Tunkara ko parti kanu ta dusukun na o ye Musa Timini ale ka kuma ye k'a yira k'a fɔ n'i ye fiɲɛ ta fan lajɛ maa min ye nguloma ye parti la karamɔgɔ Daba Tunkara ko ma ɲi ka parti burujwa o ma ɲi ka bɔ parti kɔ ni ka tugu maa wɛrɛ kɔ a ko kalafili min kɛra san 2020 karamɔgɔ Daba Tunkara ni mankan wulila nɔfɛ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Amadu Ouattara ye ale kɔni yera kɛnɛkisɛjɛ yɛrɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka dɛmɛ ta ni ka ADEMA PAJ sɛgɛrɛ a y'o fɔ n'a da cɛmancɛ ye kati malɛw la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa min kɛra maire ye ni parti dɔ tɔgɔ ye o parti kelen ye o ma sa o bɛ balo la ni ka bɔ kɔ k'o janfa o commune kelen kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'i kankɔrɔ ta ni tɔn wɛrɛ tɔgɔ ye a ko min kɔni ye Amadu Ouattara ye k'a ye janfa boloda ɲɛmɔgɔw k'u n'u sigi ka nin ko in lajɛ wa o kuma ko wulikajɔ kɛ b'a ko kama fasiriba ko Musa Timini ale min bɛ secrétaire général la an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara ka fara a ka bureau maaw kan u ye tɛgɛ nɔ bila kɛ ni ka bila ka taa parti ka bureau national la ni ka yira k'a fɔ k'olu ka tɔnden dɔw bɛ yen k'u kɛra janfanci ye u ye tɔn sariya sɔsɔ o kuma k'u ni tɔn sigili man kan bilen o kuma k'ulu bɛ laɲini boloda karamɔgɔ Daba Tunkara k'u hali kana tɛmɛ tɔn yɛrɛ kare fɛ janko ni ka don u ka siège kɔnɔ k'u bɛ réunion boloda o kuma k'u ka gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ pewu Amadu Ouattara bɛ o jamakulu ɲɛfɛ fasiriba ko Amadu Ouattara ka gɛnni a ko n'i y'a lajɛ ko gɛlɛnba tɛ ko in sabu ko min kɔni ye janfa ye ni maa o maa y'o boloda tɔn kɔnɔna na karamɔgɔ Daba Tunkara k'i ni sigili man kan bilen a ko Amadu Ouattara k'a ni gɛnni ka kan min ye Amadu Ouattara fana ye ale fana n'a ka tiɲɛ don karamɔgɔ Daba Tunkara a ye tɔn min dɛmɛ n'o ye ADEMA PAJ ye député kalafili tɛmɛnen na o kuma a y'o dɛmɛ n'a fana ka dalilu ye o kuma dalilu de dalen bɛ nin waati la
bureau politique national ale ka tabali kan n'u bɛna lajɛ Amadou Ouattara nani toli ka RPM kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara Bokari Tereta a n'a jɔnjɔn u n'o boloda n'a yɛrɛ ni toli man kan o kuma u na gɛn ka bɔ RPM kɔnɔna la o kuma ani maa minnu bɛna gɛn o jamakulu u nata tɔn wɛrɛ la a ko siga kɔni tɛ min na Amadou Ouattara k'a jigiya ka ɲi a boloma dalen don o kuma a b'a dɔn k'a fɔ k'ale tɛ se ka gɛn nin cogoya in na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal kɔnɔ tɔgɔ ta an na tila k'a lajɛ waati Wajawate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération o don sɛbɛnnikɛbaa ye Musa Ture politique nasiraw la Wajawate ko fila don i ka yɛlɛ ka taa sanfɛ ganga la Wajawate walima u ka nkalon ani k'i sama k'i firi duguma pa Wajawate i k'a dɔn n'o tɛ présidentsigi ɲina maa fila kɔni bɛ sɔmin kelen don nin dɔ la kelen kɔni bɛ k'a ye sɛbɛnnikɛla ko sɔgɔmada in na a b'i choix Aliyu Bouakari Diallo n'a sɔrɔla i k'a dɔn kulubata maa n'a ka suru i k'a dɔn a b'o cɛw la min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye tɔn min b'a bolo u k'a ma ko ADP Maliba Wajawate i k'a dɔn nin t'a siɲɛ fɔlɔ k'i i fili i k'a dɔn Bajiba ka président nɔfɛ Wajawate ni hakili b'a la fɔlɔ min kɛra IBK tile la a kɛra sabanan ye Wajawate o kɔni kɛra sababu ye k'a kolo don ka politiki yɛrɛ ɲɛdɔn sabula a nana politiki la a ma mɛn dɔw yɛrɛ ko a ma Wajawate i k'a dɔn a b'i n'a fɔ ayiwa Suya Emitianza Silvio Berlusconi Wajawate i k'a dɔn maa b'o ne de jate sabula a ka wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn ani jija ni gɛlɛya Wajawate a b'o kadira kɔnɔ a ko présidentsigi min n'o kɛra kɔsɛbɛ in na san 2018 a ko cayara fo k'a fɔ k'a to ten Wajawate i k'a dɔn n tɛ kɛ maa ka namugu lasogo ye n tɛ tugu maa kɔ k'a fɔ ayiwa fanga b'i la o de kɛra ani IBK ta ye fanga banni u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Wajawate i k'a dɔn a bɛ se ka n'u nɔfɛ cogo min k'a sɔrɔ ale dun ye maa caman de dɛmɛ ka kɔrɔ Wasulu hors la Wajawate Ibrahim Boubacar Keita a ye dɛmɛ min da k'o sɛgɛrɛ fɔlɔ a fanga bonyana nka i k'a dɔn présidentsigi tɛmɛnen ɲaami ni gɛlɛya minnu kɛra ni Ngwara Dabaw sɛgɛnna a ye tiɲɛ fɔ IBK ye a ko IBK ma bɛrɛ ta Ngwara Dabaw lamɛn o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka suma a ko i k'a dɔn a kolo donnen don ni k'i sɛmɛ Buye Hayidara la Buye Hayidara dun n'i y'o tɔgɔ fɔ i b'a ye k'a fɔ Sherifu don Wajawate o tɛmɛnen kɔfɛ maa caman de b'a nɔfɛ i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ o denkɛ fɔlɔ de ye Aliyu Bouakari Diallo ye ka sababu kɛ mun ye danayaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'o bɔ a la Wajawate i k'a dɔn a bɔ ɲɔrɔ Serifukɛ a ma dogo maa si la k'a fɔ min kɔni ye ayiwa ADP Maliba o y'a ka ayiwa tɔn ye a bɛ min dɛmɛ kosɛbɛ Wajawate k'a dɔn o damanda kɛra sababu ye gɛlɛyaba ka don ani Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ y'i bolo bɔ fanga bolo sabula a y'a ye k'a fɔ IBK a tɛ tiɲɛna Wajawate o donnama in kama u ye gɛlɛya caman da k'a sɛgɛrɛ kuma bɛɛ babali kuma bɛɛ u b'a wele n k'i ɲininka ayiwa min ye ayiwa saratigiw fɛ yen ka taa sigi sabula fanga a n'o tɛ ɲɔgɔn kan bɔ nin bɛɛ kɛra sababu ye i k'a dɔn Aliyu Boubacar Diallo k'a dili don kosɛbɛ a ka politiki ɲɛdɔn ka hadamaden dɔn Wajawate an bɛ don min na ko bi a ko ni hakili b'a la min ye wulikajɔw ni jateminɛw min kuma fɔra Yuba ba fɛ o don ale de ye ayiwa tɔn in ɲɛmaa ye Wajawate nin bɛɛ lajɛlen na dɔ fara a ka gɛlɛya kan ani IBK ni ɲɔgɔn cɛ ɔ n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma ne de donna hɔrɔnya la wa n bɔra hɔrɔnya na Wajawate a ko fanga dalen min filɛ bɔlɔnfuranjɛ la wulikajɔ ni cɛsiri de b'a sɔrɔ Wajawate i k'a dɔn ni maatigiya don o bɛɛ n'a sɔrɔla nafoloko don o bɛɛ Wajawate nka i k'a dɔn ani maa min bɛ sɔn ka t'i kɔ a da ɲɔgɔn na kosɛbɛ o de ye Seyidu Kulubali ye Sira Seyidu Kulubali Wajawate i k'a dɔn jateminɛ na caman kɔni y'a ye nin cɛ fila de laban bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ n k'i ɲininka deuxième tour la ka na sigi o la n'o tɛ maa wɛrɛ wa jamana in kɔnɔ k'a fɔ fanga b'o la ko o ni dabɔ kuma na wa Wajawate ko o kuma t'a la a ko nka min ye politiki ye i k'a dɔn n'i ye ɲɛfɛla lajɛ i k'i kɔfilɛ a ko sabula ayiwa politiki ma i k'a dɔn u tɛ siran kɔɲɔ u tɛ tanbiya kɛ ko la i k'a dɔn min ye n'u y'a ye k'a fɔ i n'u bɔlen bɛ i bɛ ni ka san sɔrɔ Wajawate nkalon ni namara bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ fa bɛɛ fɛ min bɛ se k'i to a tiɲɛ k'i nege bɔ diɲɛma na Aliyu a y'o dɔn ka sababu kɛ i k'a dɔn ko damadɔ min y'a sɔrɔ i k'a dɔn a yɛrɛ bɛ caman galama a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka ɲuman a n'a ye dɛmɛ minnu kɛ o bɛ sɔn ka don ani ko caman cɛ ka i kaw fɛ yen ji bondo kuma tɛ dɛmɛ kuma tɛ Wajawate o misiri ka dɔgɔ a ma yelen don yɔrɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ɲuman ye n'o bɛna wulikajɔ kɛ ni k'a dɛmɛ a ko i k'a dɔn hali kɔsa in na min ye an ka ndolatanaw ye Yaoundé i k'a dɔn a ye avion loué ni ka t'olu sɛbɛkɔrɔ Sandarama Wajawate i k'a dɔn
nin bɛɛ lajɛlen tanu ye min bi fara kan a ko nka min ye jateminɛ ye jateminɛ minnu ayiwa n'o olu bi kɛ Bɔ Jabate o de ye wulikajɔ ni jateminɛbaw ye sabula farafinna dafɛ jamanaw a ko i k'a dɔn teriyaba ni maa caman fana cogo la ka sababu kɛ ayiwa an dafɛ jamana caman bɛ yen i k'a dɔn a n'olu ka di hali bandaw bi sigi don min Bɔ Jabate i k'a dɔn a teri faama dɔw nana i k'a dɔn olu ye tanuba kɛ ka ɲɛsin a ko an bɛ don min na ko bi Bɔ Jabate i k'a dɔn Maliden ti dɔn ka ban vote Bɔ Jabate ka sababu kɛ fɛn caman ye a ko n k'a f'i ye min ye vote a foyi ti tiɲɛ ye n'a don yɛrɛ tɛ Bɔ Jabate sabula politiki de fanga ka bon kosɛbɛ maa si t'a dɔn f'a kelen kɔfɛ nka n'i ye kow ta k'u lajɛ ani lamini minnu bɛ yen Bɔ Jabate i bɛ se ka da la k'a fɔ bilhak i k'a dɔn kuluba ta kɔni a fana n'u man jan kosɛbɛ ka sababu kɛ kɛwale minnu kɛra ani jateminɛ minnu kɛra mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a ne bɛ tigɛ don l'essentiel du Mali fasiriba n'o ye Sulemani Sanogo a ko an ka taa CNJ Mali karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye ministre ye Tchouadmanta nɔfɛ n'o ye Musa Atayeri ye fasiriba ko a ko conseil national de la jeunesse du Mali karamɔgɔ dɔ b'a tugura daba lamagalen bɛ sabu bɛnbaliya dugu jɛnbɛ min ye Mali denmisɛnw olu ni ɲɔgɔn cɛ a baara ta Mali denmisɛnw ka ni jɛrɛjɛkulu ye tɔnbeleba ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura f'u ka bɛn ko la ka ɲɔgɔn hakilinata dɔn min b'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min na sabu denmisɛn minnu bɛ CNJ kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni fitinɛ donna u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ bɛ dɔ la a fitinɛ kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ Mali cakɛdaw bɛɛ lajɛlen na fasiriba ko a ko kɛlɛ in yɛrɛ nana cogo di Amadu Jalo ale min y'a président ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye CNT sigili ko la ale kɔni taara denmisɛnninw tɔgɔ la ni k'a don CNT kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni ka kɛ conseil CNT la o tuma ale kɛlen conseil ye maa dɔw de kɔni wulila k'u jɔ jakoya la karamɔgɔ daba tugura n'a dumaya k'a fɔ ko Amadu Jalo donna CNT kɔnɔ o kuma ko wajibi a ka démissionner o kuma Amadu fana ko a tɛ démissionner bi a tɛ démissionner sini sabu ale sigira mandat de la fasiriba ko a ko CNT ale ye waati kunkurunin de ye karamɔgɔ daba tugura wele bilala maa minnu ma u kana kɛ jamana kunkanko kuma fɔ o t'a yira k'a fɔ i bɔra tɔn min kɔnɔ k'i bɛ bɔ o la a ko a fila bɛɛ bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye fasiriba ko a ko maa caman kɔni wulila k'i jɔ jakoya la fo Amadu Jalo a ka baara bila min kɔni ye ministre n'o ye Musa Atayeri ye ale kɔni nana lajɛ mankan kɔni wulilen ni ka CNT kɔni dasɔgɔ k'i sigi ni tile o kuma nin ko in ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen la Mali denmisɛnw ka kɛlɛ karamɔgɔ daba tugura a da man di maa si la min ye Musa Atayeri ye karamɔgɔ daba tugura maaw ɲinabatɔ a kɔni nana ye k'a fɔ ale kɔni yamaruya di sabu Amadu Jalo o n'a jɛɲɔgɔn ko karamɔgɔ daba tugura k'u bɛ na lajɛ belebeleba boloda Buguni lajɛ min n'u bɛna kɛ o de ye conférence nationale extraordinaire o kuma min ye kalo in tile fɔlɔ n'o ye mɛ kalo ye karamɔgɔ daba tugura k'u bɛ t'u sigi ka kuma gɛlɛya mun bɛ tɔn kɔnɔ ni ka bɛn ko la fasiriba ko min ye ministre ye n'o ye Musa Atayeri ye ale kɔni y'o kuma jukɔrɔma tintin o kuma ka lettre yɛrɛ ci Buguni gouverneur ma o kuma ko denmisɛnw bɛna taa lajɛ boloda Buguni région na o kuma k'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati denmisɛnw bɛna taa bɛnkan kuma na bɛnbaliya mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka jisuma k'a la fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura kuma kɔni ma bɛn dɔw ma ko mun na min ye ministre ye k'a bɛ fara Amadu Jalo kan a b'i da don nin ko in na karamɔgɔ daba tugura ko nin tɛ bɛn sira ɲinitɔ la ye o kuma maa minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tugura n'olu ni Amadu Jalo da tɛ file kelen na olu kɔni y'a yira k'a fɔ abada ko Amadu Jalo ka baara tɛ nin ye ministre man ka tugu a kɔ u tɛ nin hakilina in fɛ bi u t'a fɛ sini o kuma min kɔni ni lajɛ in ye ko lajɛ gansan don min ye Amadu Jalo ye karamɔgɔ daba tugura ale kɔni y'a yira k'a fɔ o kuma maa minnu bɛ yen n'u bɛ furugufurugu la o kuma u bɛna lajɛ sa u bɛna bɛn kumakan minnu kan o kuma k'o bɛ kɛ sababu ye degun fɛn fɛn bɛ CNJ kɔnɔ u bɛna ban nka min kɔni ye furugufurugubatɔw ye olu kɔni ko k'u tɛ taa bi u tɛ taa sini o kuma ko min kɔni ye CNJ ye k'olu bɛ ɲɛma kura de kɔ karamɔgɔ daba tugura ko maa kɔrɔlen min bɛ yen n'o ye Amadu Jalo ye ko bolonɔgɔnin bɛ ɲɛso la ko ɲɛma kɔrɔ ko ɲɛma kura tɛ yen bilen dɛ o kuma ko ministre kana maa jagoyaw kunna maa min t'u dɔ ye bilen o kuma ko Mali CNJ denmisɛnw bɛ ka maa kura de ɲini o kuma ko n'i ye ministre ye nin la dɛ karamɔgɔ daba tugura k'a bɛ hakilina dɔ la min dogolen bɛ min si dɔnnen tɛ nka k'a mɛn o mɛn k'a na dɔn waati n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ essentiel du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate naamu denmisɛnninya bɛ daminɛ denya de la o don Bɔ Jabate i k'a dɔn den a cɛman ni musoman a ka di bɛɛ ye Bɔ Jabate nka n bɛ taamasiyɛn kelen d'i ma n'i ye den sɔrɔ den kɛra cɛ ye a kɛra muso ye ni ba y'a ta k'a b'a bamu den mana sen fila bɛɛ lajɛlen bila ka taa bamu n'a fankelen fɛ i b'a kɔlɔsi o den tɛ kɛ fɛn ye
Wali wote mbembulo buka kado mbi boni sebanye sebe mi nu ka ma nouvelle horizon nyedangura sebe ni keba de Ibrahima Kone ko ni ki ka wulude ni mokago na sarabele jele bi yera soro ika don Vital Robert Job agwena wali wote ka do doa kungele dama pemi Mali directeur ika don ablala ka bo kasola o sabula mi nye sharatugo ye afora feminu ni feminu ngumba no fe no de okun fora la nywanga ko bina jamana dafri ka jamana janva ika don akoma kekye ble okuma ukabla ukatu ukachala ale bi mine domi pemi Mali directeur général do waje bate ka don ay wa blale ayi nyeshi ika don akabara ka roma o yeja ku ay waje bate ika don uya kumbe ni dunu ni tegere waje bate ka don barakelo ni sojara ko seba akablale la afana udo afana buye masaike waje bate ika don mini mi nya soro gele ni gela mi nya soro nga ni sojara sabula gela ma toro abarake nyon akachakeda waje bate uya sebe koro deme uya hine mine aywa uye deme jama da ka segere ayo buye masaike ka nyeshi pemi Mali abarake la bele jile mali waje bate ninga soro ka do aka biro kono nga waje bate aywa matambi ni dege mi miniche ni alama jange itabe ka nya ma yani che sebanikala ko wajabate ika don aywa mingoni aywa Vital Robert Job wajabate ika do kunungo aywa minye fama uye shara bo kata bitai Vital Robert Job kwa ka chakeda imbla awulila ka bo anona awulila bi awulila sini wajabate sebanikala ko ko yeni o akelinda ko ma ma sorla ni ngoina ma fula ko ni be apele jele kunyenye mai ubele jele wulila ka bo aywa uka baradala ninga ta makura ble unona sebanikala ko abike ni ngetugoina ma min blala nona boje bate ota de ko Alfuseni nyono joni nyere Alfuseni nyono ide pemi Mali directeur général Koura boje bate kado Alfuseni nyono ako abi wele domi awaninga ke pemi Mali nyema o asura bulo bi chala secrétaire général présidence boje bate abola bilakote kabini ibeka clé abo barakele na boje bate kado adilaka ke conseil ministère de la promotion des investissements boje bate o ya soro aywa ayi administrateur fanake minye IGP no ye Bamako aéroport Alfuseni nyono boje bate makala nindo sabla minye kalajabe no diplôme o chaman de babulo o ko doma awa poste MBA en finance o ko do fana ma poste MBA finance internationale ani licence finance stratégie boje bate ni bela jile donia ba kungulo la sebane kala ko ale de ko ni welela minye Vital Robert Job kanabla on nona ako conseil des ministres mingera kunu yera de boy wore de ya yamuria de kafo ay wa Vital Robert Job ikado pemi barakela korodu nyema korodu akeroyi Mali ni ngunye sebanye anye mi zalo ninga bo nouvelle horizon kono nye dankura amete check up pip bwa namo tetimi jitimi fio degatimi ambi sungolo la nga fieni mwanzi ngoro obebe bayele maleka dlaka check up pip boje bate mbala chogo bedi karamoko da batu warane ben tige dongo obike nouvelle libération parce que baga ali Mohamed ayira ka fo karamoko da batu wara bamanchu ye wuli ka jokura ke bamanchu o kan wuli ka jokura yi karamoko da batu wara akilna flatula o de Mali lokali ko yere ninka belajele da kolonchi parce que ba ko karamoko da batu wara ni ya jete mine e cabinet en 2012 bamanchu ye wuli le ke jamana koron fe bolola nu kera sababu ye ninga dugu chama da kolonchi ninga lokali datugo na fasoro sira kulu nyongre karamoko da batu ka damne e koron fe bolo ayi nyori doni ninga na chama bolo la ambe domena ko bi awala ngatalembe Mali duguba kelon bela jelen la fasoro ba ko akunyi adamate menna Mohamed Ag Ali ayira ka fo mamu numeni bamancha wala la karamoko da batu kan hakilina kurain oti dore de fon fenye nanzaro tola kuma nanzaro ka akilina utefe abada o ka ke anga demesonu ku shera ko kuma doron Alkurane kumakan fasiri ba ko karamoko da batungura minyi wajibi ijagwani fi malidun ka do sharia ale dafe o kuma minyi bamanchi nunu ye ubeni wuli ka jowla genye de be ubolo karamoko da batungura nutara lakoliso mina minyi genye den fla genye den saba ma minyi lakoliso yere directeur ye nu yo soro karamoko da batungura bo ta ko segere o kuma ningo ke kangarda kanye nantara ninko kani soro ya o kuma mba bo genye la amba ke negede fasiri ba ko ako minyi mokti
marabolo ye lakɔliso mun datugura ye o ka ca an bɛ don min na ko bi Sikaso marabolo lakɔliso mun datugura ye o fana ka ca kosɛbɛ a ko nin waati laban in na hali Segu yɛrɛ i niyɔrɔ sɔrɔ a la sabu min ye farabugu ye u donnen ye karamɔgɔ daba tungara min ye Usmani Madani Sherifu Hayidara ale ka cidenw fɛ olu ye wulikajɔ ni tigɛdi ɲɔgɔnma min kɛ nka o n'a ta o ta Bamanci u y'u ka hakilina jugu de banban fasiriba ko lakɔliso kuma kɔni n'o ye nansaraw ka lakɔliso ye o ti dayɛlɛ o kuma t'a la lakɔlikalan tɛ ta ka maa si sɛgɛrɛ maa min kɔni bɛ kuranɛ dayɛlɛ ni ka kuranɛ kɔnɔ kuma fɔ maaw ye o kuma k'o tigi bisimila fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara n'i y'a lajɛ min ye kucala ale marabolo kɔnɔnaw la a ko yoroso kalanso caman bɛ nin bɛɛ lajɛlen datugulen bɛɛ a ko min kɔni ye yorosokaw ye karamɔgɔ daba tungara u t'a dɔn bɛ min kɛ tuguni denmisɛnninw bɛ yɔli la a ko hali min ye banaba bolo yɛrɛ ye a ko san 2018 u nana kankari da banaba n'a laminikaw ye n'u ye maa min sɔrɔ lakɔliso kɔnɔna la ko taa se fila o kɛra sababu ye min ye banaba denmisɛnninw tun bɛ dɛfu la olu salola ni kana n'olu ye Bamakɔ ka n'u ka dɛfu boloda a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di kilomètre 100 ani ɲari dɔrɔn fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara u filɛ ne ka kɔsigi wɛrɛ boloda ka taa Sikaso marabolo la a ko an bɛ don min na ko bi Bamanciw ka poyili kura in karamɔgɔ daba tungara k'a dagosi ka bon kosɛbɛ sabu n'i ye dugu misɛnnin caman ye Sikaso marabolo la Bamanci ninnu u taara kangarida ta ka kalandenw sɛgɛrɛ min ye lakɔli karamɔgɔw ye karamɔgɔ min kɔni ye karamɔgɔw fana ka ɲɛmaw ye n'o ye dekapu ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don u ma fɛn gɔnni don u ko ni maa min kɔni b'i nin fɛ i k'ulu ka kumakan bato i ka to so kɔnɔ ni ti i nin fɛ i k'ulu kankɔrɔba u bɛ nɛgɛden bɔ i nin fɛ fasiriba ko n'o ye Mohamed Agi Ali ye Ali ko jamana ɲɛmɔgɔ o kuma ko wulikajɔ kuma sera kukura karamɔgɔ daba tungara ni jamana siniɲɛsigi ye kalan ye Mali kalanko bɛ fɛ ka don galama na tuguni dɛ min ye Mali kalan ye denmisɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka taa kalanyɔrɔ la ni ka dɔnniya sɔrɔ ni babali taara ka lulu sɛgɛrɛ a ko kalanden dɔnniya bɛ don denmisɛnw na k'u to sokɔnɔna na cogo di o kuma min kɔni ye denmisɛnw ka tiɲɛni jugu ye suyɛni jugu ka taa bila minfɛn jugu la o kuma ko nin bɛna ko jukɔrɔma dondoli sababu belebeleba de ye sabu ni denmisɛnnin ma taa lakɔliso la karamɔgɔ daba tungara maa t'a dɔn a bɛna kɛwale jugu min kɛ sokɔnɔna la a ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ joona joona Bamanciw ka nin hakilina kura in o kuma a ka se ka ɲɔngiri cogo min na Mali kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Libération kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate naamu Kaliya ka maafa ye kɛnyɛrɛ la ye Bɔjabate k'a dɔn cɛ 2 cɛ 3 dugu kelen mumɛ olu kana kangari da Bɔjabate u ka taama ka don ka tila ka taama ka bɔ o kuma cɛ t'o dugu la surasi jumɛn bɛ kɔnɔw na an bɛ ɲininkali kɛ surasi jumɛn bɛ kɔnɔw na an bɛ ɲininkali k'o la karamɔgɔ Cɛba Bamɛnba u ka jamana Chomar Foutiou u ka jamana Damɔnzɔn Ngolo Jara u ka jamana o denw n'u mɔden de y' anw ye maa wɛrɛ ka bɔ fo diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na don anw ka dugu kɔnɔ ka kangari da anw cɛbalen balolen don olu masa a ma fɔ ko anw sara e Bɔjabate o kuma Mali taara min an ka mɔkɛ tamakɔrɔ bɛ so kɔnɔ mɔkɛ biɲɛkɔrɔ bɛ so kɔnɔ tamati fɛn ɲɛ nin na Bɔjabate kabini cɛ 4 bɛ taama kana don dugu kɔnɔ a sɔn min na k'a dɔn k'a fɔ ninnu nana kangari da Bɔjabate a cɛ ta ka taa sira da a y'u kunji po walima a k'u siri k'u da yɔrɔnin kelen o bɛ kɛ cogo di cɛya dɔgɔyara nin bɛ kɛ cogo di a ka gɛlɛn ne ko Bamanji ye jinɛ de ye a suba de don wa maninfin sen 2 alors a ja de ka min a ja ka farin min bɛ n'a cɛ o ye jafarinya in ye e ma n'i ja min k'i ja gɛlɛya ale ye cɛ ye e ye cɛ ye yanni sɔrɔsiw ka na ne bɛ taa lahara kɔni nka n da sɔn bɛ taa ni cɛ 4 ye maa tɛ sa siɲɛ 2 kɔni i salen ka dugu kunba bɔ Bɔjabate an ka jamanadenw n'u ma wuli ka jɔ boloda n'an ma segin an jogo kɔrɔ la Bɔjabate mun ne bɛna don an na o donna ka ban a bɛ fɔ de ni karisa balolen kun don nin de karamɔgɔ o fɔra ka ban o fɔra dɛ o fɔra bi o fɔra Mali ma dɛ ninnu di don diɲɛ yɔrɔ si ko maa u tɛmɛ dɔ ye o ti kɛ dugutaa siraw la furu siraw la Bɔjabate i bɛ n'a tɛmɛ dɔ i b'a dɔn tigi téléphone bi fa bɛɛ fɛ radio so bi fa bɛɛ fɛ tiɲɛnikɛla filima ta tɛ u bɔra anw ka dugu la n'u bɔra anw ka dugu la siga t'a la u bɛ taa nin dugu in na Bɔjabate u wele ka kangari dɔw ye a k'u labɛn dugulamɔgɔw ka bɔ k'u kunbɛn a y'u labɛn an bɛ b'u nɔfɛ n'a y'u gɛn u bolibatɔ an b'u kunbɛn dɔ kɛra sa dɔ kɛra dɛ Bɔjabate ne bɛ n keleku bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant Bɔjabate i bɔra k'o Bamanan wale kelen min fɔ foyi t'a ban Bamanji bɛ kawale min kɛ yɛrɛ k'o kɛ Bɔjabate o na kun ye fali ye i fana k'u sɛbɛn kɔrɔfa Bɔjabate nin de b'a ko ban sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate k'a dɔn tile 2 in na an ka armée ni kura sɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn minɛnkuraw ani dabalikura min digɛlen bɛ Bɔjabate k'a dɔn maa bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ tabarikala kan ka fɔ Bɔjabate
Ablaye Jara ko a ko kunnafoniw y'a jira kɔsɛ in na Bɔjabate k'a dɔn attaquement dɔ o kun kan ka kɛ attaquement in kɔni kunnafoni nana bɔ k'a jɛnsɛn jahadimaw Bɔjabate i k'a dɔn a bɛ ɲini ka waatinin bɔ u man kan bɛ ɲini ka suma u bɛ to ka bali ka poyi Bɔjabate k'a dɔn armée fana y'o dɔn u kɛlen bɛ ka dabali ani fɛɛrɛ kura caman tigɛ Ningu kɔnɔ Bɔjabate armée tɛ sigi bilen ka bɔ Bamaju kɔnɔ koyi Bɔjabate k'a dɔn armée bɛ t'u ɲini de f'u jabala la sɛbɛnnikɛla ko fura b'a la o y'o de ye Bɔjabate faamaw n'o y'an ka sɔrɔsikulu ye minnu dagalen don i k'a dɔn diina guru minnu dagalen don diina guru Bɔjabate k'a dɔn kuma bɛɛ bingani i k'a dɔn u bɛ to ka kɛ sabula min ye Bamaju ye u bɛ bidon de fa essence la ani mugujugu la Bɔjabate k'a dɔn ka t'o bila u ɲɛ walima k'o filifili sɛbɛnnikɛla ko i y'a mɛn i k'a dɔn a bɛna a fili min kɔni ye wulikajɔ ye ani jateminɛ o tuma an yɛrɛ bɛ taa a ɲini sa sɛbɛnnikɛla ko o ɲinini de senfɛ bolofara min n'o bɛɛ Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min y'an ka sɔrɔsikulu wulila ka taa n gɛlɛnkɛ da Bɔjabate yangadi ye ɲɛ bidon falen i k'a dɔn mugujugu la Bɔjabate u ko fɛn min ma ko 3PKM u ko min ma ayiwa PM moto ani taliki waliki Bɔjabate ka taa don la u ye nin bɛɛ lajɛlen fili k'u yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko Damako ma koyi ka tila k'u nɔbɔ k'u gɛn ka taa cɛ 16 ka sin ka to o ni kɛra karabati sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra yɔrɔ min na Mali ani Burkina Faso o furanjɛ ye kɛnɛ walankatalen de ye Bɔjabate maa si k'a disi se k'a kunbɛn nka min kɔni ye kuma ni kuma ka t'u kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko a ma diya koyi sabula maa minnu fara nin kɛnɛ in na jahadimaw Bɔjabate bolofara min n'o k'a ma Katiba Ansarudine Masina Bɔjabate ani Katiba Ansaru Islamu Bɔjabate ninnu de kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔrɔn dɔ la sɛbɛnnikɛla ko an ka sɔrɔdasiw fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate u ma don ma min ye dinamanguru Bɔjabate i k'a dɔn o ni ɲɔnɔ fanfɛla in jɛ i k'a dɔn kilo damadɔ maa 26 Bamaju la min ye pankuru ye o de wulila sanfɛ ka kisɛ suru kan maa 20 wari ka sin k'o da joli la Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko faamaw ani Barikani u b'u sɛbɛkɔrɔsɔ tile fila in na kosɛbɛ Bɔjabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ donni minɛ ko bi nin tile fila in na Bamaji min dajɛra Bamaji cɛ 50 Bɔjabate k'a dɔn o de fara k'o ni kɛnɛ karaba k'u ka minɛnw boli k'u ka minɛnw bɛɛ bɔsiw la sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Jara ye a ko n'an tora nin cogo in na foyi man jugu Bamaji ma Bɔjabate a ja ka gɛlɛ a tɛ siran saya ɲɛ i fana k'i ja gɛlɛ i tɛ siran saya ɲɛ Bɔjabate k'a dɔn n'i y'o kɛ ka ban a b'a dɔn k'a fɔ cɛ bɛ nin dugu in na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la lettre du peuple jamanadenw ka bataki karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ fasiriba n'o ye Yusufu Jalo Yusufu Jalo fulakɛ a ko an ka taa Kalabankoro commune na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye olu ka mairie dangan filanan n'o ye Mamadu Keita karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ waridunko kumaba a kɔ fasiriba ko a ko nin tɛ waridunko kuma ɲuman ye sabu min ye jamana denmisɛnninw ka kalan wari ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ commune maire man k'o dun abada k'i sigi o commune kelen kɔnɔ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ye maire n'o ye Kalabankoro commune maire ye min kɔni ye Cɛkura Jara ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ kiriko kuma dɔ wulila o nɔfɛ a ko n'i y'a lajɛ kiriko kuma in o kuma ko politique janfaw tun b'a la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a ma ɲa min kɔ u y'a ncɔmi ni ka don kaso la k'a to kaso kɔnɔ sigi la conseil communal kɔni nana lajɛ k'a yira k'a fɔ maire kɔni n'ale tɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ an ka lajɛ sa an ka bɛn ko la o kuma yanni a bɛ fiɲɛbɔ da sɔrɔ o kuma an ka tɛmɛ ni baaraw ye ka tɛmɛ ni baaraw jɔyɔrɔ min kalifara deuxième addition na o de ye Mamadu Keita ye Mamadu Keita min kɔni cantine scolaire ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ dɛmɛbaw bɛ ka nafolo ta k'a di Mali ma an bɛ don min na ko bi dugu minnu bɛ ni denmisɛnw kɔni bɛ taama furancɛ jange ka t'u ka so o kuma o ni lakɔliso ni ɲɔgɔn cɛ jango bɛ se ka tile kalanyɔrɔ la cogo min na karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka dumuni tobi u ye o dumuni tobi wari dɛ o kuma Mamadi Keita ko ale ye o ngami nin tɛ wari dunta ye fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni dun y'a lajɛ k'a kɛra sariya sɔsɔ belebeleba ye sabu bɛnkantigɛ nɔ min bɛ yen n'o ye administration territoriale ye min ye cantine scolaire ye a nafolo bɛ ta k'a di CGS de ma n'o ye comité de gestion ye olu de bɛ a lajɛ maa minnu kan ka balo ɲini ka bila lakɔliso la maa min bɛ balo tobi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ fo ka taa sigi denmisɛnw kɔrɔ u ka dun k'u fa a bɛɛ lajɛlen bɛ CGS maaw de bolo nka min ye Mamadu Keita ye n'ale ye Kalabankoro commune maire ka
dangan filana ale kɔni pense geste kunna ni ka jamana ka sariya sɔsɔ ni ka taa di fournisseur wɛrɛw ma o fournisseur karamɔgɔ daba tunkara o ye échec Amala Traoré ale ni min ni ma distribution salle la karamɔgɔ daba tunkara o kuma kulu kana ni balo ale ni tobili naminɛ tɔw ye n'o musaka bi to jɔ 13 bɔɲango la parce que ba ko karamɔgɔ daba tunkara min kɔni mairie ye bordoro kɔni yera mairie kɔnɔna la o kuma ko nafolo mun bɔra mairie kɔnɔ ka don cantine scolaire balo la o kuma balo mun kan ka taa Gwana o de ye 13 ye nka 13 minɛ o kuma o de ma ye kɛnɛ kan parce que ba ko 13 mana don balo la karamɔgɔ daba tunkara o tɛna se ka dogo ɲɛnɔ abada a ko o 13 balo o na o kuma k'a dogolen bɛ wo jumɛn kɔnɔ maaw kɔni wuli ka jɔ kɛ ka sɔmi Mamadi Keita la karamɔgɔ daba tunkara sɛbɛnfura mun n'a y'a bɔ ka yira maaw la o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye dunko juguya ye o kuma denmisɛnw ka cantine scolaire wari o kuma ko ani maa min mana kɛ bɛnbɛn na k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'u kana n'a ye o kuma min ye denmisɛnw ye karamɔgɔ daba tunkara o kuma kulu n'u sigisa ka mun lajɛ sabu o kuma u bɛ taa kalan kɛ dumuni mun nɔfɛ karamɔgɔ daba tunkara ni u ka komini ɲɛmaaw ye o nafolo ta k'o dun o kuma maa bɛ se ka mun de fɔ o komini ka ɲɛta la a ko Kalabankɔrɔ mairie kɔni ko a kanu ka gɛlɛn an bɛ don min na ko bɛ yen karamɔgɔ daba tunkara ko politique ko kɛlɛ bɛ yen nafolo ko kɛlɛ bɛ yen o kuma n t'i fɛ n tɛ n fɛ o kɛlɛ fana bɛ yen a ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ kɛ o kuma ko min ye sisikurun belebeleba de bɛ Kalabankɔrɔ mairie kɔnɔna la n'a ta wulila don o don karamɔgɔ daba tunkara ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛna a sidɔn kunnafoni filanin ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ Yusufu Jalo fulakɛ ale ka sɛbɛnni don Wajibate waati n'a ka waati ma se i k'a dɔn dana gosira bi taa an b'a ɲɔngiriya Wajibate k'a dɔn an bɛ sunkalo la foroba dumuni a duma foroba dumuni min bɛ bɛɛ lajɛlen bɔ Wajibate o ye makɔrɔni ye makɔrɔni to a ma fɔ i k'a dɔn makɔrɔni bɛɛ tɛ makɔrɔni pasta duma Wajibate k'a dɔn a foroko kelen cɛ 10 o b'i fa la ngami ni ka wuli k'a tɔ to wa hali a tobi man gogo ye ji kɛ da la a ka wuli wuya Wajibate k'a dɔn miniti 5 miniti 6 ni ji wulila makɔrɔni pasta duma a foroko kelen dafare k'a la cɛ 10 ka balo sɔrɔ la Wajibate n'a y'i ja jɛgɛ k'a la n'a y'i ja sogo k'a la ni m'o sɔrɔ jaba sote k'o k'a la Wajibate a ɲɔgɔnna balo tɛ makɔrɔni pasta duma jamana fa bɛɛ o don Wajibate foli ani tɔni an b'o kɛ ka ɲɛsin min ye Bayel Arch commune 1 o don Bayel Arch n'i taara muso 40 sigilen sɔrɔ Wajibate n'i tɛ Bayel dɔn i c'o ka yɛlɛ n'u yɛlɛla min yɛlɛ ɲi ka ɲa bɛɛ ta ye min nisɔnkada bɛɛ o de ye Bayel Arch sisan b'a sɔrɔ ani taar'u kalen bɛ ɲɔgɔn na Wajibate k'a dɔn salimafiniw olu kalali dakabana bazin a kalalen ka taa n'a ye walima modèle kura Ghana ta Nigeria ta min ye Senegal ta ye ani Mali ta ani Sierra Leone ta Wajibate sisan b'a sɔrɔ Bayel u bɛ ɲɔgɔn na Fatumata Numazana ba n'u den suguba kɔnɔ Sam Sarakute Wajibate k'a dɔn muso kelen bolo caman tayirikɛ cɛ 150 dɔ b'a tigɛ dɔ b'a burudi dɔ b'a kala dɔ b'a tugu ɲɔgɔn Wajibate Samsara Couture n'i taara joona o de bɛ kɛ sababu ye i ka hɛrɛ sɔrɔ Wajibate i k'a dɔn an ka foli ani tani bɛɛ ka ɲɛsin a ma Cucu Babi min ye gorobinɛw ka gorobinɛ an ka foli b'a ye Dagabana Cucu Babi Wajibate an ka foli b'a ye Wajibate i k'a dɔn n bamuso ka fura Dakabana fura min ye cɛya ye a bɛ bɔsi maa na jango ayiwa n di ji min tile bɛɛ n tɛ dumuni kɛ a bɛ dɔ maaninfin fanga dɔgɔya n bamuso ka fura jirimugu gɛrɛ k'i hakili sigi Wajibate i k'a dɔn k'i nisɔndiya n mamuso ka fura n'o y'i bɔ a la Wajibate k'a dɔn kɔnɔna bana fan o fan a fɔ k'a ka fura min ye ɛrɛn ye k'a ko k'a jɛ Wajibate joli bɛ n kɔnɔ i k'a dɔn a ɲɛgɛnɛ bɔsira a bɛ n jeni k'a ka furamugu fitinin i tɛ tile 3 k'a baara k'i t'a jɔyɔrɔ ye k'a ka fura nin bɛɛ lajɛlen feereta bɛ sɔrɔ Amadu bolo radio jɛgɛ fɔ gardien n'i nana ka ban a fɔ Amadu n'i ko Amadu i k'a dɔn a bɛ fura in da tɛgɛ baara ɲɛna e ko mun e ko an tɛ bita bila yan o bɛ kɛ Wajibate an bɛ bita bila yan surafana t'u ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 Wajibate i k'a dɔn an kɔrɔkɛ ba min ye Amadu Baba Konate Abulayi Baba Konate Musa Baba Konate Daba Baba Tunkara Konate an bɛɛ ye kelen a BK International a ko an wuli o wuli an kana fɔ ko ayiwa an bɛ segin ka na sini an k'a fɔ ni Ala sɔnna sini tarafatanin don kuma ye tiɲɛ Amadu Baba Konate ni Ala jɛna n'a ye e na anw sini Ala b'o jira an na an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali maa min bolo tun bɛ suwa kɔlɛ la Ahmed Jakite Wajibate ani Daba Tunkara wa salam.